Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na, tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo, o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de don. Sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnwari 4,400,000 ani 100,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ninkanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Tɛnɛ utukalo tile 21 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min nabaw sigi ma kɔnɔ Mali kunnafoni na jabarani ale sanfɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma ale kunnafoni waati seli ni a y'aw bisimila. Alamisa tɛmɛnen utukalo tile 17 san 2023 an ka lakana tigilamaw olu kɔni bɛnna fɛn min ye mugujugu kɔni tun labɛnnen don olu ɲɛ Sevare ale ni Baɲangara sira o la kɛrɛnkɛrɛnnen sa Yuwanda ni ale ni Baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 15 o bɔɲangori don an ka fintigilakaw kɔni sera ka ni mugujugu in kɔni ka ale tiɲɛ ni ka bɔ u ɲɛ sira la an bɛ se k'a fɔ kɔni ko tiɲɛni kɔni ma don an ka fintigilakaw kun o sababu la. Organisation internationale pour la migration olu kɔni sɛbɛnfura bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko san 2022 kana se san 2023 ma tungalatagala 4,500 bɔɲɔgɔnko olu le kɔni bɔnɛna u ni na kɔgɔjisira ale kan ka u to tungataga o senfɛ. Karogelen dina tigilamaw kɔni ye mugujugu ni ka o kɛ bolimafɛn sen 2 ni bolimafɛn sen 4 la ka ja ni ka o da anw ka kɛlɛkɛcɛw olu ɲɛ Tɔnbɔkutu ale sira la kɛrɛnkɛrɛnnen sa Tɔnbɔkutu ni Bɛri ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 20 o bɔɲɔngo la a yirala k'a fɔ ko an ka fintigilaka maa 3 olu kɔni jogina ani an ka kamiyon kelen o kɔni bɛɛ lajɛlen o tiɲɛna u tilatun ka mugujugu dɔw ni ka olu fɛnɛ tiɲɛ Karogelen dina tigilamaw olu ka fanfɛla la sa maa 11 bɔɲɔngo o kɔni bɔnɛna ani na u ka bolimafɛn kelen fɛnɛ o na u ka kɛlɛkɛminɛw u ye o fana ni ka o dɔ minɛ u la u ka bolimafɛn sen 2 u ye o minɛ ka taga se kuma bara o ma ni o ye arajo ye ani u ka kɛlɛkɛminɛ caman an ka fintigilakaw kɔni ye ni minɛ Karogelen diinɛ tigilamaw olu la. Musolaka dɔ ale kɔni jiginna araba su utukalo tile 16 san 2023 a den kɔni a y'o ta ni ka to fili dɔgɔtɔrɔso o ɲɛgɛn kɔnɔna o la dɔgɔtɔrɔso jɔsiba dɔ ni o ye a baarakɛla ye o kɔni de bɔra den yɛrɛ kasikan kan utukalo tile 17 san 2023 ni ka maaw ni ka olu wele ka na a yirala k'a fɔ ba polisilakaw ni fɛn min ye tasuma fagabaw olu la olu y'a yira k'a fɔ ko den kɔni ale ni ka kɛnɛ ko basi tɛ a nin na ni kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni ye den ta ni k'a don u sogo n'u golo cɛ n'u bɛ k'a ka kɛnɛya ka o lakɔlɔsi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn maa min kɛra sababu ye sa ni ka nin den kɔni ka ale bila ɲɛgɛn kɔnɔna la.
lakana baliya kɔni bɛ ka yakubaya an ka jamana cɛmancɛ bolo yan fan ka taa se kɔrɔ yan fanfɛla o la a yirala k'a fɔ ko kalo kelen kɔnɔna la ko maa 50 bɔɲɔgɔnko olu le kɔni fagara fɛn min ye Baɲangara dugu o yɛrɛ la bingani wale o sababu la karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu fɛ dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Yaru ale bɛ Timisa sigida o la Timisa ale bɛ Sufara o masurunya la juma tɛmɛnen utukalo tile 18 san 2023 bingani wale kɔni taara ka nin dugulamaw ni ka olu sɛgɛrɛ maa 21 olu bɔnɛna ni na maa 10 kɔni olu jogina nin kunnafoniya ni kɔni dira fɔlɔ a yirala k'a fɔ ko karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw de kɛra sababu ye ka nin bingani wale ni ka ale kɛ. Annabella Ozengale ni Nigérien ma wɔrɔ minnu kɔni ni olu kun bɛ bolen kasobon o kɔnɔna la n'u kɔni bolila ka bɔ bolen kasobon kɔnɔna la alamisa utukalo tile 10 ka dugu jɛ utukalo tile 11 tɛmɛna n'u ye kasobon kɔni kogo ka o ta k'u cun ka sɔrɔ maa ma bɔ a kalama maa dɔw kɔni minɛna u la o maa kɔni minɛlen kɔfɛ sa kelen fana o minɛna kayikaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw olu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa kɛɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ u minɛna kɛɲɛba ale bariso dɔ o kɔnɔna la an ka finitigilakaw kɔni olu bɛ ka u sɛgɛn n'u damayira bɛɛ kɛ walasa ka se ka tɛgɛ da nin pa tɔ ninnu olu kan. an bɛ taa kɔkan kibaru la CEDEAO maaw kɔni olu sera Niger jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Ɲamɛ sibiri tɛmɛnen na ni o y'u ka faba kɔnɔna o ye u taara ni ka taa u ɲɛda fɛn min ye Bazoum ale kan a yirala k'a fɔ ko Mohamed Bazoum kɔni ale ka kɛnɛ ani na kunnafonidilaw olu ka fɔ la ni o ye Euronews ye ko k'a fɔ ko fɛn min ye ko k'a fɔ ko CEDEAO maaw ka cidenw kɔni olu sera Ɲamɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 o wagati n'u ka pankuru kɔni jiginna n'u ka pankuru kɔni o jiginna maa min kɔni tun b'u ɲɛmasa o de ye Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Abdulsalami Abubakari ye ale de kɔni tun bɛ nin maa ninnu ɲɛma finitigilakaw kɔni olu kɔni ye u seko n'u damayira kɛ walasa nin maa ninnu kɔni u bɛ se ka don ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma k'a la. Sibiri sufɛla la Niger finitigilakaw minnu n'olu bɛ fanga la ni wagati na u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna san 3 ni ka o de kɛ cɛmancɛ fanga o la u ka jamana o kɔnɔna la k'olu kɔni nakun tɛ ko ka fanga kɔni ka ta k'u sigi n'a ye ko nka u nakun ye fɛn min ye sa ni o ɲɛnabɔra u bɛ fanga ni ka o bila u ye nin fɔ u ka jabarasoba o la. Burkina Faso ale ni Mali u kɔni bɛ ka u ka layidu ni ka o timɛ juma tɛmɛnen utukalo tile 18 san 2023 kɛlɛkɛ pankuru o kɔni taara Niger jamana o kɔnɔna la min ni CEDEAO yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛkɛcɛw ni ka olu bila ka taa Niger ka fanga ni ka o segin so wajibi la Niger ni Mali kɔni olu ye u ka layidu ni ka o timɛ ka kɛlɛkɛcɛw ni ka olu bila ka taa Niger jamana o kɔnɔna la. Utukalo tile 17 san 2023 CEDEAO état major kɔni ye sigili kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o kɛ min n'u kɔni bɛnna la k'a fɔ k'u kan ka taa Niger jamana o kɔnɔna la ka taa fanga ni ka o segin so jamana minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni jɛra ni o ye sa o de ye Nigeria Senegal ka taga se Côte d'Ivoire ani Benin ma ani Guinée Bissau olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ tagali o la. Ni wagati na bololo siraw la a yiralen do k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi ye ko ale de kɔni bɛ ka CEDEAO ni ka ale tintin ka bingani wale ta ka Niger jamana o sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa Faransi jamana ɲɛma ko nin ko in kɔni tɛ bɔ ale kunna k'a sababuya kɛ ko Faransi kɔni ale tɛ farafinna jamanaw olu fɛ maaw kɔni kelen do ka u ka nisɔngoya ni ka o ta k'o ɲɛsin Faransi jamana ɲɛma ale yɔrɔ la. Mali kunnafoni jabarani na jabaw jana an ka kunnafoni an ka o datugu bisa Mali kunnafoni cakɛla bɛɛ lajɛlen ni dusukun tɔɔrɔlen don bi ka sababuya kɛ an baara ɲɔgɔn dɔ ni o ye Umara Jalo ye n'ale yɛrɛ tun bɛ Mali kunnafoni baara la yan nɔ an dabama ka wele sera ale facɛ o ma sigirikaw olu fɛ yen nɔ Guinée Conakry jamana o kɔnɔna la a ka janajaw olu kɛra kunu karidon na an bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen Ala ka limaniya di banbagatɔ ale kɔmɔgɔw ma Ala ka an yɛrɛ ɲa k'an ta doni ma kɔnɔ an b'a ɲini an ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka fara an kan an ka jɛ ni ka dugawu kɛ an ka banbagatɔw olu ye. Mali kunnafoni jabarani na jabaw tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma donoba ye ni wagati na tunga lafiya ko k'a da ka client bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko fɛn min ye appartement ye ale tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna appartement min ni a bɛna kɛ banangɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ a musaka bɛ sɛfɛ wari $23,000 o de ma i bɛ se ka dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo wari $723 fo san 4 kɔnɔna la i bɛ to ni ka i ka appartement ale wari sara ni tilala sara kumana papier ale bɛ kɛ i ta o kuma la
tunga lafiya nana tungaranke ulu lafiyali de kama aw kan be dona tawla kuna funu kura ulu keneka